أيوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام على فلانكو كعلى بركة كعلى ولي مندو كصلي على ككرك نور محمد صلى الله عليه وسلم. أنا سمو سلمو أنا كساويمو أنا مغنم من تورا على كرك أنا باري ما كلي كصلي وكا نبوري أمبي أوفو أمبي وبركة أمبي ولي مندو فلو أمبي جمانا من غنم مالي أمبي جمانا يفهموفو أنتي فهموفو فويلا فو على يوبلا أنيا فبي أنا مراد بي أولو بلو بي أكاكا هنغو بي أنا président de la transition أنا كgouvernement نكرينكا أمبوفو كايني وفي جمانا بيجليا منو نتورو منو كنو seko ye minnu ye ka se ka jamana gɛlɛya wuli u k'a lajɛ u k'u seko kɛ jamana in a tɔɔrɔya a n'a gɛlɛya dɔ ka se ka bɔ a la ani jamana sécurité u k'a kɔlɔsi jamana sirako u k'u hakili to la jamanaden ka dun ka fa u k'u janto la k'a fɛnw nɔgɔya jamanadenw bolo faamaw k'u hakili to nin yɔrɔ la faama ka kɛ ladiri ka tile faama jugu kɔ de tɛ lafiya yɔrɔ si mɔgɔ mɔgɔ kɛra faama ye ni I juguyara I kɔmɔgɔw ma ala kɔni ye setigi ye nka e kɔ tɛ lafiya o kuma ka ɲini jamana faamaw fɛ u ka hinɛ jamanadenw na u ka jamanadenw jate u denw ye faama de ye an fa ye bon an fa kan ka hinɛ den la mais an y'a ye an ka faamaw bɛ ka denw de woloma ka bɔ ɲɔgɔn na k'a ɲini furusira k'a ɲini balima sira k'a ɲini teri sira k'a ɲini sigiɲɔgɔn sira k'a ɲini u yɛrɛw ka kolankolonkɛɲɔgɔn dɔw olu siraw ka ɲina jamanadenw ka hakɛ kɔ ka jamanadenw dɛmɛ n delila k'a fɔ n ka intervention caman na ne wolo kuma ma ɲa mais ne bange ni bi cɛ ne ma faama dɔ ye Mali la ko nin y'a den ye k'a filɛ nin ye carré kɔnɔ komi anw tɔw denw bɛ taama cogo min na ne b'o ye wa n'i y'a ye président den t'i ye kɛnɛ kan fiyewu hali président kɔrɔ den t'i ye ɲɛ la komi tɔw bɛ ye cogo min a bɛ sɔrɔ président ma ɲuman kɛ jamanadenw na tuma min a bɛ fanga la sinon karamɔgɔw denw bɛ ye moriw denw bɛ ye sɛnɛkɛla den b'i ye chauffeur den b'i ye jagokɛla den b'i ye mɔnikɛla den b'i ye baganmarala den b'i ye mais faama den tɛ ka i ye faama ɲan ma ɲuman kɛ n'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin an ka kayidi ma n'o ye Seydi Sherifu Usmane Madani Haidara an b'a barikada yan k'a waleɲuman dɔn karamɔgɔ kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an ma karamɔgɔ kɛra an ka jamana valeur baga ye karamɔgɔ kɛra an ka diinɛ valeur baga ye karamɔgɔ kɛra an yɛrɛw valeur baga ye k'an danbe to an na an b'a fɔ k'a koɲuman dɔn k'a barikada a kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye karamɔgɔ ye a ka denbaya ani a nɔfɛtuguba tiɲɛtigi bɛɛ ansaraw bi yɔrɔ o yɔrɔ tiɲɛ kan madama n'i ma ala in janfa nin kɛnɛ in k'an ka dugawu b'i ye bayakɛla bi yɔrɔ o yɔrɔ madama n'i ma layidu in janfa kɛnɛ in k'an ka dugawu b'i ye kanuɲɔgɔn bi yɔrɔ o yɔrɔ n'i ma fɛn n'i ma kanu bila an ka dugawu b'i ye mɔgɔ kanuɲɔgɔn yɛrɛ de ye I somɔgɔ dɔ ye sabu ne ye gurupu min kanu diɲɛ na ye a lahara I n'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa yɔrɔ la an ka foli bi an ka karamɔgɔ ye a n'a ka denbaya ani kanuɲɔgɔn bɛɛ ye k'a deli ala fɛ an n'a jɛra ala kama ala k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ala kama alijinɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin an bɛɛ karamɔgɔ ma n'o de ye Cheick Ahmadu Amawula ye ka bɔ Ɲɔrɔ an b'a fo yan kosɛbɛ k'a barikada an bɛ dugu min na Yelemani don
a ye kaso kɛ yan a ye gɛlɛyaw kɛ yan a ye ɲɛniw kɛ yan a ye tɔɔrɔyaw kɛ yan funtɛni min bɛ aw la yan tile min bɛ aw kan yan ni ne ko n bɛ don a kɔnɔ tuma dɔ la a bɛ ɲini k'an faga walima ka ɲini ka n kɛlɛ mɛ n b'a kun kɔrɔ dɔrɔn hakilima b'a faamu Cheick Amala tɔɲɔna aw fɛ yan Yelemani aw m'a tɔɲɔ nka minnu y'a tɔɲɔ u y'a tɔɲɔ nin dugukolo in kan yan Sangaré a ma diya Ala ye a ma diya Ala ka mɛlɛkɛw ye o gɛlɛya b'an kan yan a tɛ ji sɔrɔ kungow kunna a tɛ ji sɔrɔ kungow kunna nin y'a sababuba dɔ ye Cheick Amala tɔɔrɔla yan a sɛgɛnna yan kaso la yan wa a ka mɔgɔ caman joli bɔnna yan an yɛrɛ bɔra ziyara la sisan denw ani den kanu ɲɔgɔnw o mɔgɔ 30 ni kɔ dalen bɛ yɔrɔ kelen na 400 ni kɔ lahala bɛ yɔrɔ wɛrɛ la o bɛɛ kɛra nin dugukolo in kan yan o dugukolo hali n'a y'a sɔrɔ hɛrɛ bɛ yen hɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ n'u ye baara yɛlɛma n'o tɛ waleya fɔlɔ min kɛra o tɛ hɛrɛ fɔ bonya min bɛ Côte d'Ivoire kan Félix Houphouët-Boigny chrétien don ale tun ye chrétien catholique tuma min na Cheick Amala minɛna kapitɛni cɛ 3 in fɛ Pitango ani Bombe ni Michel u taara Côte d'Ivoire min kɛ kun wɛrɛ foyi ma y'u se Côte d'Ivoire ko Abidjan Côte d'Ivoire jamana bɛɛ ye kafiri o don walima chrétien k'olu tɛ Cheick Amala fɛ n'a sera yen k'u k'a faga tuma min ni Cheick Amala sera yen président de ye fula bɔ a kunkolo la o b'a sɔrɔ président tɛ taa bɔ mɔgɔ fɛ yen yɛrɛ mais Félix Houphouët-Boigny fula bɔ a kunkolo la ka kibiri turu dugu la k'a fɔ Cheick ye ko Cheick ka dugawu k'ale ye a ka dugawu k'a ka jamana ye k'a fɔ a ye ko Cheick ne ka jamana ka jiko gɛlɛya bi yan o y'a sɔrɔ ji tɛ na Côte d'Ivoire u bɛna yiri tigɛ Mali la Burukina Laginɛ ji t'u bolo ko dugawu k'an ye jiko gɛlɛya b'an fɛ yan baloko gɛlɛya bi yan wa Cheick n bɛ fɛ ka n tɛgɛ minɛ i ka ne Houphouët-Boigny tɛgɛ kuru Côte d'Ivoire masaya da la Sangaré Cheick Amala de y'a tɛgɛ minɛ ko Ala n b'a ɲini i fɛ i ka jamana in marali masaya i ka a don Cheick Amala i k'a don Houphouët-Boigny tɛgɛ kɔnɔ komi finikisɛ kelen kurulen mɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ walayi Houphouët ye jamana in mara cogo min na dɔnnibaaw b'o kalama bon n tɛ don u bɛɛ la bilen mais en tout cas a ye dugawu kɛ yen Ala y'olu sɔn sigiɲɛ 2 de la Ala ni Cheick ka dugawu Ala n'a bonya n'a barika a bɔra minnu fɛ an y'a ɲini k'a faga k'a ɲini k'a malo o gɛlɛyaw de filɛ an bolo yan o tuma o la kaso minnu kɛra Kayi mara kɔnɔ o gɛlɛya bɛ Kayi kan gɛlɛya minnu kɛra Yelemani kɔnɔ o gɛlɛyaw bɛ Yelemani kan solution bɛ se ka sɔrɔ nin na mɔgɔ bɛ se ka ko dɔ kɛ ka fili bon minnu y'a kɛ yɛrɛ a bɛɛ sara bon an minnu bɛ a dugukolo kan an ma fɛn kɛ nka an bɛ masiba dugukolo de kan dugukolo masibalama an b'o de kan bon pour que ka masiba in gɛlɛya an bɛ mun kɛ sisan an bɛ se ka mun kɛ Amala denw ye an bɛ se ka mun kɛ Amala bɔnna tɔw ye an bɛ se ka mun kɛ Amala ka diinɛ ye n'an y'o sɛbɛkɔrɔ kɛ Ala barika la dagaw bɛ falen ka kɛ dugawu ye mais gɛlɛya bɛ Yelemani yan kosɛbɛ an bɛ Cheick Amala fo ka ko ɲuman dɔn a den fɛn o fɛn tora la jahadi la yan k'u fo an fa a n'an ka cɛkɔrɔba n'an ka karamɔgɔ n'o ye Cheick Mohamed Buyi Hayidara kɛlen ye an b'a fo ka barika da ka wale ɲuman dɔn Buyi ka dugawu k'a ye Buyi ka dugawu ɲini a fɛ Buyi hinɛ de bɛ ne minɛ parce que jamana in tɔgɔ Mali Ala ye mɔgɔ o mɔgɔ d'a kɔnɔ hali Ala ka kira Muhamadu n'a nana Mali la yan n'a ma bamanankan yɛrɛ mɛn malidenw b'a cu a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ fiyewu bahawa kan latigɛ Buyi hinɛ bɛ ne minɛ dɛ o la ne tɛ fɛ ɲɛnamaya kɔnɔ k'a fɔ n da la ko Buyi de la k'a fɔ ta o man ne ye parce que ne tɛ Buyi ka kan mɛn bon min bɛ Buyi ka kan mɛn n'o ko Buyi ko ta ne ka dalilu t'o ye mɔgɔ o mɔgɔ tɛ bamanankan yɛrɛ de mɔnen mɛn Mali la yan ni ko nin ko k'i bɛ kɛ maa dɔ ye maaba dɔ ye maa karamɔgɔ dɔ ye u b'i se don ko dɔ la k'i da don ko dɔ la i yɛrɛ se si t'a la parce que i t'u si dɔn Sangaré mɔgɔ tɛ fɛn min dɔn n'o nana i t'o dɔn dɛ o tuma ko caman bi kɛ a caman ye u b'a dɔn Buyi de ti an ka bamanankan mɛn o tuma o la an bɛ taa ale fɛ yen n'o tɛ u bɛ ko minnu cɛ ka taa yen u ka hali n'i ye juru don u la ka nɛgɛ don u la ka taa n'u ye Hayidara fɛ yen k'u ka t'olu fɔ o tɛ sɔn
dɔrɔtɛ bamanankan ko dɔrɔn don hali n'a ye dɔrɔn kun di bamanankan mɛn o kɛlen kun koyi fo o de ka dɔn quoi c'est à dire kanko dɔrɔn de don kanko c'est très très intéressant kan ye kabakoba de y'a ye donc ni mɔgɔ o mɔgɔ ye kan n'i ma an ka kan in kɔni mɛn ka se ka walawala kosɛbɛ i bɛ curu yɛrɛ de donc interview minnu bɛ kɛ ale fɛ yen a hinɛ bɛ minɛ nka an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala k'an bɔ daɲuman fɛ a ko la o kɔfɛ n'an bɔra yen an bɛ Yelemani an bɛ Kayi mara bɛɛ fo ka Yelemani mara bɛɛ fo a dugutigilakaw an taara dugutigi fo an y'a sɔrɔ a bɛ voyage la mais an y'a wele a ko dugu ye n ta ye ko n ka bisimila an bɛ dugutigi fo k'a balimasira bɛɛ fo an taara alimami fana fo nin kɛnɛ in kan an bɛ alimami fana fo k'a balimasira bɛɛ fo ka misiri mamuru bɛɛ fo o kɔfɛ an ka anisaru président an b'a fo ka koɲuman dɔn k'a barikada ka dugawu k'a ye n'o ye Yahaya Kulubali k'a Kulubali ɲini ala fɛ ala k'an n'a dɛmɛ Kulubalilakaw ye kabakomɔgɔbaw de ye nin sigiyɔrɔ in na yan n biri jiginna Kulubali fila la n bɛ o ɲɛfɔ dɔrɔn de mɛn Kulubali ye kabako ye komi mɔgɔ yɛrɛ de ye mɔgɔ ye ni maa min ko Kulubalilaka maa ɲɛnama man ca a jaabi ye min ye dɔrɔn diɲɛlatigɛ yɛrɛ maa ɲɛnama de dɔgɔyara mais n bɛ Kulubali muso fila fɔ aw ɲɛna dɔrɔn misali don peut-être o bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye Kulubali bɛ se ka se sɔrɔ Keyitalakaw kan n y'a dɔn Sangaré Kulubali muso dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye Naminata Kulubali mais ale de ye a cɛ tɔgɔ ye Musa Tɔmɔta Kɔrɔbari dugu la min tɔgɔ ye Fereke Ansaru gardien Musa Tɔmɔta a muso Naminata Kulubali ale de ye muso filanan ɲini k'a wari bɛɛ sara pewu k'a d'a cɛ ma Allahu akbar lahara ko tɛ dɔrɔn don o bila o yɔrɔ ka jan fɔ Kulubaliya o to yen an kana Mali la yan dɛ an balimamuso dɔ a tɔgɔ ye Sira Kulubali a bɛ Faransi Sangaré a cɛ tɔgɔ ye Mari Jara o fana bɛ Faransi cɛ in ye du jɔ k'a ban Senu Bamakɔ Banankɔrɔ Senu k'a ban o du bɛ Banankɔrɔ ye cɛ ni muso bɛ Faransi muso de ye ko ne ma ko karamɔgɔ Ali n bɛ fɛ i k'i denmuso di yan n k'a di n ka cɛ ma n tɛ maa si fɛ ne den tɛ Sangaré ne ko a ma n ko aa n ko n y'a mɛn ka n b'a kɛ kulonkɛ ye fo a bɔra kulo la a bɛ to k'a fɔ ka b'o la ka bɔ fo Faransi ka na n sigi karamɔgɔ Ali n bɛ fɛ i k'i denmuso di yan n b'a di n cɛ ma a ka kɛ muso filanan ye n ko bɔn a kɛra sɛbɛn min kan n ko tiɲɛna denmuso tɛ ne bolo min sera furu ye denmuso tɛ n bolo min sera furu ye bɔn ko ni denmuso tɛ n bolo ko n'a y'a sɔrɔla n kɔrɔkɛ dɔ den bɛ yen walima n balimasira dɔ den bɛ yen den min bɛ se ka kɛ n den ye telefɔni bɔ ka taa yen fɛ n'a ma se ka hali n'a ma se ka taa ne yen fɛ ayi a bɔ ka bɔ yen yɔrɔ la pewu donc o tuma ko ka n den di n ko bɔn n den ma se furu ye bɔn ko ka den ni den min ye n den ye hali ni yɛrɛ woloden tɛ ni n ka mara b'a la n ka ladamu b'a la a bɛ n tɛgɛ kɔnɔ a ka ko bɛɛ bɛ n bolo k'o mɔ k'o la n ko baasi tɛ cɛ yɛrɛ ye kuma fɔ ne ye ne ko cɛ ma n ko muso bɛ k'a fɔ n ko mɛ an bɛna lajɛ c'est à dire ne yɛrɛ de ye muso di muso in ma muso ka muso in ka furu nafolo bɛɛ sara k'a ban an k'a d'a cɛ ma cɛ ka du min bɛ Banankɔrɔ ka taa kɔɲɔmuso in bila yen cɛ bɛ to ka na kɔɲɔsi la kɔɲɔmuso fɛ yen a bɛ taa Faransi muso dɔ in fɛ yen nin fila bɛɛ ye Kulubali ye Allahu akbar Sangaré an ka président wasara ni hali n'a danna nin fila ma mais muso ninnu ko ne ma de ne k'u ma n ko yala n m'aw ɲininka a bɛ to ka fɔ de ko ni maa min kɛra sababu ka na ni muso wɛrɛ i cɛ ka so ko muso bɛ kɛ sababu ko ka bɔ nin ye nka a bɛ mun fɔ yen o kan ko karamɔgɔ walayi e ka wajulu yɛrɛ la an y'a sɔrɔ o de ye ŋɛnɛ juguya yɛrɛ ni mɔgɔ ye muso ɲini i cɛ ye ŋɛnɛ juguya kama o muso b'i furusa mais ko ni ŋɛnɛ ɲɛna ko foyi tɛ se ka k'i la muso ninnu bɛɛ bɛ muso kɔrɔlen ninnu wele ko tanti de Sangaré bɛɛ de keleya dɔrɔn o tuma an karamɔgɔ bɛ to ka dɔ fɔ Kulubalilakaw ma nka o kɔni u ye félicitation nin yɔrɔ la ko Kulubali donc an ka président kɔfɛ an b'an ka secrétaire fo n'an ka o du karamɔgɔ Mamadu Mutali Gari an b'a fo yan k'a koɲuman dɔn k'a barikada an yɛrɛ bɔra yan ka taa fo a taara an kunbɛn sira la a n'a ka délégation
an tilala ka wuli ka bɔ jatigila la ka taa fo ɲɔgɔnmera kulo 7 ani Yelemani cɛ u y'a fɔ an ye cogo min na an taara dugawu kɛ ka dugawu ɲini an fɛ an ka foli b'a ye o kɔfɛ an balimakɛ ani an ka karamɔgɔkɛ Ustaz Segu Keita ale bada Segu Keita an b'a fɔ k'a ko ɲuman dɔn kosɛbɛ ale bɔra fɔ Kɛɲɛba vraiment ko a bɛ na kunbɛn foyi tɛ n fɛ k'a fɔ k'a ɲini Ala fɛ a bɛ min fɛ Ala k'o d'a ma muso ɲuman Ala k'o d'a ma sɔli Ala rasul o ko n'an bɔra yen nin kɛnɛ in kan a balimakɛ don a n'a denkɛ n'a ka garibu kɛ n'o Ali Sangaré Bamanotigi Bamako Yirimajɔ Kadɔbugu la bi n'Ala sɔnna le 28 juillet 2021 an bɛ Yelemani an bɛ jatigila la yan an balimaw bɛ ka na Baya kɛ cogo min u bɛ ka na Baya kɛ ten jeune plein filanan k'u bɛna Baya kɛ jeune plein jɛnɛya Segu ye Sɔni Segu ye Jaba Segu ye Namara Segu ye u nana k'u bɛna u yɛrɛ di Ala ma ka Baya kɛ yamuru bon nisɔn ka di wa nisɔndiyara u ye ne kanu k'a sɔrɔ u ma ne ye fiyewu mais ɲɛlen ne bɛ min fɛ u ko k'u bɛ don o de la Sangaré i y'a ye sisan o de la mɔgɔ kanuɲɔgɔn kafiri tɛ dɛ i kanuɲɔgɔn y'i dɔ ye kan'a bɔ i la dɛ o de la ne bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ ni Ansar fo n bɛ Bayakɛla fo n bɛ tila ka kanuɲɔgɔn fo kuma dɔ n bɛ jugu fo mais n bɛ jugu fo min na pour que jugu ka sabakɔrɔ kɛ pour que an ka dɔ fara an ka baara kan o dɔrɔn mais kanuɲɔgɔn yɛrɛ de y'an dɔ ye yɔrɔnin dɔ de y'ale jɛ fɔlɔ o yanni olu ka dafa kafiri t'o ye fɔlɔ ko o y'i dɔ ye o tuma a ye an kanu k'a sɔrɔ a man ye wa a ye n kanu ni min ye a ye n ye a ko a bɛ don o de la kanu dafara vraiment bi nisɔn ka di n'an y'a ye ninnu ka se k'a f'u dala k'u tɛ jɛnɛya kɛ u tɛ mɔgɔ fɛ bon ka n'a ye ko nin bɛɛ sababu ye karamɔgɔ Ayidara ye ka n'a ye ko de ba bɛ nɛni don o don k'o fa nɛni ka n'a ye ko de bɛ lagosi don o don bon ka n'a ye ninnu de ko Yelemani ya k'u tɛ jɛnɛya kɛ bon ninnu k'a fɔ u tɛ jɛnɛya kɛ Yelemani ya o hɛrɛ bɛ Yelemanikaw de kan yan ninnu k'a fɔ u tɛ sonyani kɛ o bɛ Yelemani ya o hɛrɛ bɛ Yelemanikaw de kan yan Ayidara ka mun b'o la foyi bon Baya in yɛrɛ ne bɛ Baya fɔ ala n ko ne bɛ Baya fɔ nisɔndiyalen fari fununen warawaralen parce que ne tɛ to dun Baya la n tɛ kini dun Baya la n tɛ na min Baya la n tɛ mugan sɔrɔ Baya la n tɛ mugan ɲini Baya yɛrɛ la n t'a dɔn mugan min sɔrɔ Baya yɛrɛ la jogo dɔrɔn mana dilan mɔgɔw de bɛ balo hɛrɛ la o dɔrɔn ne ye Ala ko k'a kɛ Ala kira ko k'a kɛ Ala kira y'a kɛ sahabaw y'a kɛ mɔgɔ ɲumanw ka kan k'a kɛ wa a man ka wuli yɛrɛ a man ka sɔsɔ yɛrɛ wa sɔsɔlen yɛrɛ t'a la dɛ bon o la n'o bɛ fɔ o fɔtɔla tɛ ne fa cɛn ye o t'anw ka dugu tɔn ye a tɛ fɛn ɲɛ nɛrɛ ye Yelemanikaw bɛɛ n'u bɛɛ ko Ala t'i fiyewu a tɛ foyi cɛn ne ye a tɛ n ka muso furu cɛn a tɛ n den mago sa a tɛ gɛlɛya se n yɛrɛ ma dɛ a tɔɔrɔ bɛ se Yelemani de ma bon bɛɛ k'a fɔ tɛ jɛnɛya kɛ o tɛ ne ka wari caya dɛ ne ka mobili kɔrɔnin tigɛ kura ye o sababu la foyi dɔw o kuma atɛndɛ ka mugu ni ɲɛɲɛ bɔ nin ye hɛrɛ ba de ye mais a hɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ de ye olu tɛ Baya c'est à dire dɔ ne ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ nɔfɛ kabini bɛ san 15 la a bɛ nɔfɛ a tɔgɔ ye Badra Sangaré ka bɔ Ngolobugu Baniko an b'a wele ko Bakɔrɔba ale de ko k'ale ne ka Bakɔrɔba dege o kama ye ko ne Ayidara ale ye Bakɔrɔba ye bon ale bɛ si bɛ san 60 ni san 3 bi mais a ko ne ma de ko dɔ ko ale ma ko Bakɔrɔba ko yɛrɛ cɛkɔrɔba si jɛ bɛ karamɔgɔ ale nɔfɛ ko foyi tɛ ale bolo ale nɔfɛ taama yɛrɛ ye mun ye aw ye ba ko foyi tɛ e yɛrɛ bolo e ye fantan ye Bakɔrɔba ye jaabi min di cɛ ma a ko walayi foyi tɛ ale bolo foyi tɛ ne bolo foyi tɛ ne Bakɔrɔba bolo mais anw ka mara bɛɛ mɔgɔ tɛna ne sigi ko ne binna ka muso ka sɔrɔ jɛnɛya ne ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba bɛɛ de bɛ dibi la su fɛ ka taa bi walimusow kan ko jɛnɛya ne ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba min bɛ baw minɛ ka taa feere sugu la u bɛ sɛw minɛ u bɛ sagaw minɛ mais ne tɛ maa ka fɛn minɛ ne kun bɛ ni ka mugan ye karamɔgɔ ale sababu la ne wasara n'o ye n'a fɔra ko an ka tɔnsigi kɛ ne bɛ taa tɔnsigi yɔrɔ la n kunkolo kɔrɔtalen i bɛna ne de deli
ibina mula baara dɔ de la i bɛ dɛmɛ ɲini de fɛ mais abada i tɛna de sigi fiyewu k'i bɛna jogo dɔ fɔli la min bɛ ne la ha bahawa ka latigɛ sokɛ ko kun bɔra o kuma ko a ye fɛn bɛɛ kɛ ne o bɔyɔrɔ kelen waati kɛra a tɔɔrɔla mɔgɔw kɔrɔ parce que waati y'a sɔrɔ gɛlɛya ka bon dɔw k'a ma ko bakɔrɔba k'i jɔ sugu la sugu falen jama na cɛ y'i jɔ mɛ a ko bɔn ko bilahi ko karamɔgɔ ale b'i dɔrɔgu min a bɛ zɔ min a bɛ gulo min donc bakɔrɔba k'a ma ko ko karamɔgɔ ale ko walahi ka bɛ gulo min a bɛ zɔ yɛrɛ de min donc bakɔrɔba k'a ma k'o tɛ baasi bon ko ala n b'i ma n'a y'a sɔrɔ la karamɔgɔ ale b'i dɔrɔgu dɔ ta a bɛ zɔ min ala n y'a ɲini i fɛ i ka k'i ka alaya kama karamɔgɔ ali a ka baara bɛɛ tiɲɛ a bolo bi Sangaré ala mɛn'a ti gulɔ min a ti zɔ min ala ni min ko sisan k'a bɛ zɔ min a bɛ gulɔ min ala n bɛ fɛ i k'o ta tiɲɛ bi bakɔrɔba sigilen k'a ɲɛna dɛ ayiwa cɛ tun bɛ feere de la cɛ ye feere minɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka tile ban cɛkɔrɔba in nɔfɛ yafa ma sa ala kama n bɛ ka nkalon da la sa yafa ma sa ne bɛ k'a tɔgɔ de tiɲɛ dɛ fɛn t'a la sa yafa ma ala kama a fɔ ko ala k'a dabila sa tile kuru a bɛ tiɲɛ a kɛra baara yɛrɛ tile kuru ala kama sa n bɛ ka cɛ de makutu tiɲɛ sa ne tɛ fɛn t'a la sa tile kuru nin ye kabako ye bon ne ko bakɔrɔba ma n ko bakɔrɔba i fili la o n ko ne bɛ dɔrɔgu ta koyi mais jeu de tɛ ne tɛ tawhidu yɛrɛ ye dɔrɔgu ye n'i ko maa wɛrɛ tɛ fɔ la mɔdɔ ye ci de n'o sabatira ni na dɔrɔn o dɔrɔgu hanyamanu mais gulo de tɛ quoi donc kuma nisɔn ka di kosɛbɛ ni ninnu funankɛninw nana ye k'u bɛna baya kɛ nisɔn kɛra n fari foni na o kuma silamɛɲuman bɛɛ bɛ k'an seere ye jamana 200 ni kɔ min ɲɛ b'an na sisan direct la an ka foli baw ye an k'an seere ye ala ka diinɛ warabaw bɛna fara diinɛ kan ka diinɛ tɔ kɔrɔta k'a dɛmɛ mais yɛlɛmanikaw aw bɛ ka tulo bɔ ni aliko ye ne bɛ foro de la fuga gabakuru de bɛ yen o de kan ka cɛ ka bɔ foro kɔnɔ gunguru kan ka bɔ n'an ma taa an dɛmɛ an ka gunguru bɔ ka gabakuru bɔ a ka tulo bɔ tɛ fɛn ɲa parce que n bɛ ka o de bɔ pour que ka se ka to ɲini ka balo ka dun pour que n'i y'o sɔrɔ k'o dun n bɛ tabali gosi ni ala ta ye ni ma baara kɛ a tɛ ɲɛ sɔrɔ o tuma o de kan ka taa an dɛmɛ sisan o foro baara la pour que foro ka se ka labɛn an ka se ka to sɔrɔ k'a dun ka kɔrɔfa n'o kɛra karamɔgɔ bɛ n'a ka baara la a kana ka tulo bɔ yɛrɛ a keetalakaw ni a bɛɛ wele don an ka tulo bɔ an bɛ taa alhamdulillah ni min ma ye sɔrɔ ni sen ma ye sɔrɔ kosɛbɛ bolo ka taa parce que kuma dɔ la mɔgɔ dɔ sen tɛ yɔrɔ sɔrɔ nka a bolo bɛ ye sɔrɔ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ala ka ɲinibaw nɔgɔya ala kana an malo ala kana an labila ala kira kama sɔli ala sɔrɔ bɔya bɛna don sisan o y'a don de ye nka yanni ka taa don dakuruɲɛ kelen dɔrɔn n b'o yɔrɔnin fɔ baya tɛ fɛn gɛlɛman ye quoi a man gɛlɛn dɛ i bɛna kɛ sisan a tɛna sɛbɛn i tɛ kan k'i ye baya kɛ nka i tun bɛ jogo kɔrɔ min kan o dɔrɔn de don mais baya bi adamaden yɛrɛ de garanti k'i garanti baya bi adamaden yɛrɛ de dafa k'i dafa dafalaya min ko don mɔgɔ tɛ dafa quoi nka jogo kumaba minnu b'i ye mɔgɔ la n'olu bɛ mɔgɔ don tasuma kɔnɔ baya b'olu de ko ka bɔ i la baya kɔrɔ ye ko ne filɛ ala i ko cogo di ni denɲuman bɛɛ kan ka na jɔ fa ɲɛ kɔrɔ ba ne filɛ e bɛ fɛ ka mun kɛ fa b'a fɔ de a ye nɔgɔ cɛ a ka taa to foro la a ye minɛnw bɔ an ka taa butigi la o ye fa ka baara ye n'o fɔra denɲuman bɛɛ bɛ ɲɛsin o de ma bon kalanden ɲuman bɛɛ bɛ n'i jɔ n karamɔgɔ n filɛ e bɛ fɛ ka mun kɛ n labɛnnen don karamɔgɔ b'a f'i ye yɔrɔ in fura yɔrɔ in kɛ tan nin kɛ tan bon ala jɔ de bɛ n'i jɔ de ala ɲɛkɔrɔ ala ne filɛ e ko ne ka mun kɛ de e bɛ fɛ ne ka mun kɛ ala n filɛ n bɛɛ filɛ parce que ala y'i da i dalen k'i ba a y'i bila i yɛrɛ ma mɔgɔ bɛ i n'a fɔ mɔgɔ dara ala ye mɔgɔ da mɔgɔ ɲuman tɛ mɔgɔ jugu tɛ bɛɛ dara ten i mɔgɔ si ma da ni ɲuman ye mɔgɔ si ma da ni juguya ye mais ala ye mɔgɔ de da ka carte mémoire de choix mɔgɔ la carte mémoire choix mɔgɔ la carte mémoire son foyi t'a kɔnɔ vidéo t'a kɔnɔ mais place b'a kɔnɔ k'i bila sisan k'i ka taa vidéo dɔw ta ka k'a kɔnɔ vidéo min mana i diya i b'o k'a la n'a ka di i bɛ Haidara vidéo k'a kɔnɔ n'o ma diya i bɛ taa porno k'a kɔnɔ n'o ye jɛnɛya vidéo ye o tuma k'i b'o sira minɛ n'i y'o sira minɛ i bɛ sɔrɔ ka wele ko jɛnɛya kɛla kafiri n'i ye Haidara ka sira i bɛ sɔrɔ ka wele ko silamɛ bayakɛla donc o tuma carte mémoire de bɛ mɔgɔ ni la o de bɛ mɔgɔ kunkolo kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ e yɛrɛ de bɛna i parafɔ ni sɛntɛri dayɛlɛ sisan ka dɔ ta walima ka waso dayɛlɛ ko cɛ fɛn in ci ma dɛ bon kunkolo de bɛ kan ka fɛnw da o cogo la
anya tati fo kana idara ta o tale sisan anya ese munu menulu mo yanyu joshi anga ni mode e ka fe mode boli tono ka fe mode artiste ka mano ka mode ala pero ka banene o boy de idara blay o shawati ani ka son blay de Badra blay de e ali tara ka son ti ko kemune e place ta on place de e video do bo chatter do bo o bi bo chugo mina ka son do téléphone ko be adama de kungulo de bi jogo blate ka jogo ma tati o mo ma tabulu mo bi jogo ma de bla dongolo ka jogo ma do de ta bi aw bla nyuma da de tasisa nyuma logiciel application me ma benyene bo abuka baya ngesa baya to de ko kondo google téléphone na baya adama de kondo google bon ni kondo google téléphone na ni android téléphone mi me ni bolo ande ngene ni kono google maskala aka nyanama mu me becale kalo woro abi chempew fugato telephone dalo be wakamo mais ni kono google bala abi to ka fi ko mise à jour ko me ko telephone nyako de anyako o mani o ke akon le tele akon bo o de alama de mana saka ki saka bi ti reposer don do bi wulni fraglo ken yakon o de mise à jour ken la mais faut ka so kono google bi la amen o ka kono google sigi sisa Sangaré! Oh, de Naga téléphone kono Google Ali Sangaré 81@gmail.com. Opma flamé kono Google de Baya ni dono kono sisa iba best way. Mais a téléphone kono Google bi sigi no e atowadi kono Google bi sigi téléphone mina Play Store ere de tawhidu ka fo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam o de téléphone Play Store Google bi sigi min kono de o de yo bo Play Store ere de ye tawhidu bo ni Play Store sur la sisa ibi boye de ka kono pour que aka meshta sino Play Store be téléphone Android bela mais ni mo kono Google sigala a chado de opma shahada be adama de be kungolo kono ngani ma do boya la sa shahada manya ibolo de Sangaré! amna ga shahada de glass da kunye abin ngani yan sini ka bina do boya la flamen ma be kan shere ala me leko be kan shere na ala sona na ngani yasi ka fa bina boya ke abin daga mun yombe aha aywa islamu abu kan shere ala me leko be kan shere aywa ni mi fa bi soko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah am sharia ka fo mashiti fo allah am sharia ka fo muhammadu ala ka chidedu ante fe fra ala ka anti shwenike anti jenake anti namara kan se ko anta ka mulo ko anti mogofa ni ala kira muhammadu ya ambla barani mamina allah bari do amake ya rabbi ala kana deme ala kana deme salli ala rasul Sangaré! bon sisan baya manake baya dugo kabi baya keto ala ka deme bolo de biya nga baya kala fla bolo kuna ala ba deme donc ni baya kera kaba dugo ti nyini baya kara mo fete dugo bi nyini baya de fe parce que o téléphone ngurani de soro lewo sisan téléphone ngura application kura sigla kono logiciel kura bala ni ku bi fongo fengala o wati o bekay a photo kany camera man grati folo amakoro folo o buma awde beti sisan dugo de bi nyini awde fe saka dugo kan yere bo wa fana amigla ka anyini islamement be fe minu nglo bana yoro lo ka dugo ke jeni plein fly Yelemani dugo kan ga ken nuni ni nunu bi ko Yelemani ko tes no bandia bolo antes no wala o mandolo ko ndije na ga lu kan ga fogu varga da ko mando o kuma foi tibli ni ya no gale ni ya bane femi me system anga njando anyere la anga njando andamela anga njando karmo ay dara damela jamais au grand jamais anga no so fiu ka ga so bu jugui ka kuma shuli se karmo ay dara ma foi la ni min wa idara duna bora utui garbo jasile ni halimi ni min go neti ne bitam
juguma la dɔrɔn si m'o to yen ten kana y'o jaabi yɛrɛ c'est-à-dire ni mɔgɔ ma nɛni dɔrɔn mɔgɔw bɛ sa de o sɔn bɛ tun o kuma foyi t'an fɛ ka foli kɛ ka dugawu kɛ ka ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye o sanzu segu n bɛ fɛ i ka fatiha ta an bɛɛ lajɛlen ye ni ala ni kira sɔnna inshallah an bɛ ŋaniyaw kurakuraya bɛɛ bɛ ka hamidu karamɔgɔ a bɔra ka min fɔ an ka bayadenw k'u hakili to la ka dugawu kɛ ka ɲɛsin jamakulu bɛɛ lajɛlen ma ni silamɛ fo ka taa se an faso mali a mako bɛ dugawu la bi dugawu ye fɛnw na belebeleba ye o la an bɛ ŋaniyaw siri ka jɛ ka fatiha ta ni ka sɔrɔ a fati ta inshallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره